ka walimando ka barikada kokura ka fonisiriya kelela an ka bene bi tenedon utikalo klitan samba flani mugwani woro yi kumana mina angunya anyina affaire dogo frontier temene janko ala ka siga ambe kokura jimkanka o hukumu konnana amiseti gala fone ka walimando aka fonisiriya la ka o kelingen la bala jenefu amma sa chamanu musumo ko foko wala nyimando munu be bolola alibishi jani kenene la bango nyimala ka de ani oluma munu fatura ka badari ala ka noya olu bela jini kanu ba chamanu musumo fo malikuna ani maliko ka damne to do dawla kana dugu denu ni dugu ba kono madama amunu me furo kono no wati na bitigo kono juavio kono barakero la kanu ba chamanu musuma abla jini ka furo soro ngonna na ni obora ka ira ka fo ni ansi to ko kura anga la de la jemkanka na manya ka fo de du black caption la dawliye suguma dune jemuka tene katati alamsa 10h 11h ni ansi to ya akanko kura ubato bi sinfo ke kele analage insema kumina na osaro ko di awma jilmuso maken la soro ga bashi ko inde anina barana chogyado hukumu konna na amita nige karafeju fanfe Elhaji Musa Traoré akajana juafia konna na manya ka fo unu tesan soro juruko don wa munu be jemukana ana munu salo ke ninga soro kana kokura Amona gani dey abe min wuli tasuma ka wa mon père Mali bébé ni lele bala ni ni infusé ka ji kala ka ke teka uneme tiens mon père Nika dites-moi ani mbo kundo dima te zara mon père am bébé ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do abia amangani sisan wani ye te ko jara te zara te o ka te ni abi sample sababo ni te wore be ni ya gila kura ka segi kana na ka ke go go wa ne ba infusé de mi ha même bien ya kile quoi appelez moi wa je moi on est déjà te o ka te la hika so za bole me fali fe ngade jama jara kadua ke tezarai makele gadanga mena budji e Allah farafidenu jara kadua ke tezarai makele gadanga mena budunchi Allah Malima muso ne de ba fe kan na dumange kwa kebi ne kununga na langoloto na mi no fe ona de bito beni zamzam kan na jini ngura boleye abuyo EPC na poulet malima muso e de ba fe ga ko ke ladia ni salade lale kerengere ne ye ni ngajege kene da safe fe mi mu dunja zamzam kan na jini mbuyo poulet ana EPC du aw melo nyeso ko jini na wiye wale kele aw ba fe ga place spécial la domini kerengere ni guno kele mi me olabi zamzam kan na jini ngura buyan poulet ana EPC du mali kono gawu kono donzo dema ya bela jele ka nisodia ni ka tobile ye ejike semenjere ke zamzam ka najini ngura buyan poulet ana EPC ye ko kebe mena ka nisodia ni ngabla munya na mako jora ko la ko werela zamzam ka najini ngura buyan a EPC na poulet ka abese ka wuli ka se bebe nyarela ibeblu babu yarala Zabia Krefe rue 429 porte M1 wali kala ka daga juru be bamba 76 80 00 72 Walikele 76 38 59 59 Zamzam kana jini ngura kuya kule ana APC Nude bela jele wasara Abebida mineya Malila anga izunu be simangla anw fe ya na be keni jinsirgi nani jien laban mine kroye mi na famele do anw fe CMM ale be simangla wasa kase ka unga haminango bela jelenta anga sanche ukono do ka bara fanga kapo afambaye beton armée so ani bara chaman be mununa ulu siman sugandili beke ni wolu malidi akulu ka gele abe fen chaman kun ni na lakanale do kudai CEM2 42.5 simai abe la bara fen chamana abe bara dawla ani aketugo nyumayira sanche ukono CEM1 42.5 kulu gele ya da aklanen do sanche ukama inafo sangaso abe nyogo mine kanya
prɛnprɛn man di wa n'a bɛ mɛn a bɛ fanga sɔrɔ ka taa fɛ ni siman kɛrɛnkɛrɛnnen fila ye CMMSA a y'a ka ɲɛmaaya yira wa k'a ka cɛsiri kɔfɔ Made in Mali hokumu kɔnɔna la ani a tilara ka siman dilan min bɛ danfara yira an ka siniɲɛsigiw baara la n'o bɛ kɛ ka bɛn ni an ka santier belebelebaw ye Mali kɔnɔ diɲɛ dilanfɛnw la ŋana dilannen don Mali la siman an ka baara. Nungi enquête katamu salo ke joafie konna kasangani bara oblude choko ye albi kala donya kafo ni yandon do ye jemuka kono kasangani e bi internet doye ola albi mali jamana kono bela jene fodendo madama malikoka ne wati na fodi krengarne anu ta katane fa oye kono jamana kono e madama wo jene kaufi yana olu bela jene fo kasangani kumbeli kunuma ye mun tara o fe ka nyeshian fana karamgo zamzam jumo a memi mfuye akara nusonja ani nimisi wasaye madama ka ufuli krenta ka nyeshi yoro klengla bela jenema yoro mina ni banini atamanyo temena ye abela jene odekera nimisi wasa ani kungoro taye wala alibi kasangani jemukan na chogo ye amesi kata alibi ni kara fa juru tilamgo yoro o ka fereke katana nye sekoni dongo tilamgo yoro bintu kulubale aleka nobla be kwanga juguya nyon juguya aye nobla minka ola ana doni nyamada ola ka sura ka se kana kokura kanyon zuro ya Mamba di mani aye emi nge fantani fana yi kalimani ya dalima sala okera ye kumi fana na udamba ka de ye dalima sai angana nyogo jugu ya na fa fosi du de jugu ya maybe mi fosi la me uye a ube ka bintu sirala me oningera muso doni furu bonya fama alama sawolo denila ayi kanta furu chehima oka muso were furu yasa ala kusawolo denila so follow you o mate mesanji da madoka alo nando garizi ke ula o kera musomani ala dunye masanine adeji to nono kenla muso follow garizi gela ala yo ke chemani ne bale manu jugu ya manu abosi du de jugu ya
Rena ame anga ezigiri surfe kono ne ka fo ka wari mandon ka fo juguya na fo fuite ala ni nimisate ina fo ayre ya fo chugomina ola amenyo shuka keminga odeye hinani makari nyuma ya keli ye kanyeshi nyoma madama sigida okono du kono dema ya okono janko umimise kesbabu ka ancheti ni ka njorondo ola name nyongo maflek fena okake nyuma ya keliye ola me watina gado muso bla jenofo gado muso muinonu sawalelo munu ya doko na kunye chelasigi barayi kaso kafuru toro ane adegunkun kasangani anafo abila yini chomna furu so sigira kono amu bla jenofo ne kalaba ka yini setiga ala fe de mbarka machama be setiga ala buru ala ko di uma olana manya kafo obe ochogola kuno funo mbala ana ojaso kasangani bara ota chogo ye nyafu chogo mina o bi makele bara kono ndo ba ojile muso ale makene la soro olami metaleke jamana ka fasiri lanu obe esor ko fo na tiga karkado ni ka oboni oye folo kasangani bara bulda chogo ye na fa be ke chogo mina fasiri ke banu ode Sulemani Sidibe ye kasangani esore okabi boli min kera kabeni utikalo kletan samba flani mwono woro ye ni obebe okabolu ko ba fla keme woro bikono domo Sulemani Sidibe ye ayira kafo angata mali jamana fanchama fe kadamne bulukesi Kidali tesaliti sa animasina keba ye kafo minye anga chefni tabauye oye seba ya soro jarawula kulu chamaka akoka damine karido angora utikalo kle kono don samba flani mwono woro neganye duru so madafe neganye duru sama bisaba wati mimetale ke anga chefni tabao dagara membe santo ani karantela afuko jugu de kunye unyara ke kanyeda kashi o yoroko folemo kasangana anga chefni tabao munu men yoroko folena ukabara nyedon ani obasige membe ola madama jamana kanu bara membe ola okoni vule kada ninga zole da majugu nunye kalaba ne ka obunte ka oseginuye okumu kona na eba ye kafo akera sababu jugu chama koni ulu kasiga bogo ne ka sumusumu akoni ye atagalage kewale jamana fantana nimbela jenife eba ye kafo akeme kumana kumami ni anga chefni tabao koni keme kalamalamgo cha ya fanchama fe kasangani jugu no fe geni ye madama kele bolo mimbe wele operation du koloko kasangani onasrawo ye eba ye kafo no watina anga chefni tabao inafo abeke chokumna ofela wali obala ka jugu no ko fini furu ko bara furu jamana fanchama fe akoka damine utukalo kle woro katabla akleshegi samba flani mgono woro la jarawula kunu chama dagoro be munu betale ke jinimo an efela maula uluka dagoro chama koni aflemu jone ka da kolonchi ako masina bulukesi Kidali antesaliti ako eta major general des armées aye ayira ka fo kabeni jumado utukalo kle wolon vla samba flani mgono woro yi anga chefni tabau utarabo jarawula kulu dagoro doka okoni mimbe bulukesi o masurena aiba ye kafo kafara Kidali ka ani tesaliti ye anga chefin tabawo yoto sane duguche ninga oluni dugukolo kundamane ka kenye akoni ye atagalage akera sababu jugo fenfe kono kumeni yoro kofolena kolu bela jenefa ako utikalo klishegi samba flani mwono woro jarawula kulu dagoro nane bonyongo kuratugu soni dara oka anga chefni tabawo fe Kidali akoronfe enfant fe kadigi kata aklebi enfant fe ofana kera sababu anga chefni tabao uluka sebaya soro jugu kan kasimano ochama fali ako utikalo kle woro sama flani mgono woro klebi nani bonyongo masina koro enfant ani ko klebi enfant je eba ye kafo yimvana anga chefni tabao utara soro jarawula kulu jenimo ani efela mgo ofana ka bugu yoro dobe mimbe talike o ka dogoro dola yefana anga chefni tabao oye ofini frono ko barafuru dako yakele kayira kafo yoro ni inwati na ni jugo kono kumba fe kata o gili doi baye kafo anga chefni tabao o ka bara nyedo ani somba jugo fa ni ka o blakata lahara ako mimbe talike hokumu konana eba ye kafo akira kuno wolo ani seba ye nye koro ka yira kafo ona jamana tangane ka kishi jamana kondono oburo kono fo tangane ko kishi fasiri do aya salo ka bo jamana ka fasiri kono Sulemani Sidibe ale de ye a fasiri
Nanye isori bla ame tiga mono bomi no fe obetali ke kanabla no odeye independent nanye independenta amita yirma joka ofi ka ayira ka foyi anga chef ni tabaw mumbe ba president ka ko fo commissaire de police mimbe yirma joka ofi oyetiga da ma shege bonyongo ka ma shege munungo ndo sigana mawdo ka ayira ka fo ko jugu kala udo malfra fakasi e nyana minima fion fra tali ulu fere lumo ako bara yango ni kera ka damina utukalo kile saba kata gun akile woro la samba fla ani mwoni woro yirma joka ofi mi semfe oyetiga da ma shegi ka moto shegi fana minena obulu ibaye kafo okera kasangani fasiri mi metali ke siaga trawere la ayi kalabga shu dabajila ka no blake na manya kafo anta ka kelengelo ntoma anofe akoke wala min fla kake ako kasangani kuno funa jonjon dile ye oma ba plus la kamunu be yirma jo commissaire de police kono oye do fara okawlika jon la malama oka ako ode kera sababu okoni okatiga da mafoloka mino santa anulon la bonyongo atoka ode oteye ako sigane de kenne ala kaira kafo mutu shwena do okumu konana faka se ko nyina mi mafemunu mbeni obeta ka mabu chugala ako abe ojagoke oya to kasangani umneni jejugunda ba ode nyonchoro yi ala bana kaira kafo ekelente aye mafia mi fo ode elikaye sam ngo bonyongo tiga tarada ufanaka manami na tiga beda oka moto fla bonyongo kume obulu sigana moto do oye nongon karke kata manu nja balala utara soro mi betalike moto duru bonyongo la munu bela jini moto shweni uyi oko bulula sako fla ulu fame boro fla munu fame moto jakarta fasadula ani bulula boro kele mimbe dokola oko ningu fame yafma bala papio ani kleu munu mige sobo ka moto kunu ni ko manualo bo ola ako eba ye kafo o chama sorola obolo ako kafara obela jenika nyina minuma fra o chama ulu fana ula bana katiga da uluka albi pushila kauka kuma lase yoro o ila bana ka yira kafo kanu fetu ubara la tugu o yetiga da ma duru bunyongo ka munu shibal adamne santam duru kata bla sambisa wani kelena munu bela jeni siga keme ula kafo o domenina utikolo kleworo tiga dara ma shigina ka nini utoka o iseye samuwa anifla ibaye kafo o mineto mutu do fana sorla oblomi mutu shweneye ako police la kaw albi kasengano oka kuno fonisira na jogoyi we agira kafo mashigi munungo ndo otiga labana kake okuye ko salo eko woro panye ko kari eko shimo ko kundanu oye kriti la mogoka janko albi siga baro olube sena mamunu ni obejiela ukasiga dabla ko lu kofo to mina olube siga ta ominati ako oksanuche commissaire de police ni be yirma jo amanyema ba commissaire principal Modibo Kajara akoni aye aka chedo fuko wadi ni mando ko tare kasangani ni paranye bainkele ye ni ke subabu ka basigi nati sigida kono ni ngalla albi ka yira ka fo numero min be ni obisa en ko fo akoni ye sigana ma ye dro numero en kongo kene anikeli ni yo kongo akoy eni uluna nyonzoro fasiri do nya salo kabo independent kono kasanu okabi boli nani obla ni metale kenya dankuranu ode nouvelle horizon mu salo kota ni nyota albi ameto lakana ko buna kunka ameta santuro ani karantela ina fo mboraka dama ala tugumna kafo mi metale ke anga chefin tabawo odagoro mimbe sanka o fieno ngoma ko 23e régiment des forces armées maliennes ibaye kafo kabeni karudo utukalo clé kononton samba flani mugoni woroyi somada yanfa on fait au eri 5h du matin wati ibaye kafo jugu do kono kunkeme ko kunda yoro ko folega wala sa kasigata dangare anga woro ina ako akera ofe kabeni karudo yi utukalo clé kononton somada yanfa on fait nga onimisera otakuna ba oni atakalage fasiri ke baye ayira kafo jara wala kulu munu beni obe coalition de groupes armés terroristes GSIM ani jenim fakasi FR mauma ako uluka barado ako ni atakalage mana mina okoni yo okunda yoro ko volinga utara sura mali jamana wulu masiri tabaw olabemme la benchogola ni alini dimogo fini fana kansa fa obo la jigi
ako o de kɛra sababu tumana min na maa jugu ninnu kɔni nana k'a fɔ o b'o nin da san kanba kan ni o bɛ 23e régiment des forces armées maliennes ko fɔ an ka cɛfini tabaw o ye npogo kɔni 14 kari o la ni ka laban ka bɔnɔ banfula ta ni k'o coro o caman kun na lieutenant colonel El Umurani o min ye 23e régiment commandant ye a ye a yira k'a fɔ ka bɛn ni karidon sɔgɔmadayanfanw ye jugu nana k'a fɔ ko o bɛ dankari olu dagayɔrɔ la nka ka sanga ni an ka cɛdenw o ka wulikajɔw ni o ka baara ɲɛdɔn ye jamana kanu min bɛ u dusukun kɔnɔ o ye jugu ninnu finifini k'o baara foro a ko a ma ɲɛ min kɔ jugu labanna ka sentigɛ fiyɛ ni ko wɛrɛ ye nka o bɛ ne a ta an ka cɛfin tabaw ko nin sera ka maa 40 ani kɔ bɔ ɲɔgɔn kɔ k'olu bɛɛ lajɛlen faga juguw la a ko o yɛrɛ ye jaabi kunfɔlɔw ye koyi bawo hali bi jaabiw tɔw bɛ sen na a bɛ se ka kɛ maa fɔ ale caman wɛrɛ bɛ juguw fanfɛ o ma se ka minnu bunnatigɛ fɔlɔ k'a yira k'a fɔ dakuruɲɛ kelen sebaaya taara kunu sankaw fɛ an ka cɛfini tabaw fɛ tuma min na juguw n'a mɛn k'a fɔ o bɛ sɔli ka don an ka cɛfini tabaw ka 23e régiment kɔnɔ san kan kɔnɔ o nana sɔrɔ an ka cɛfini tabaw olu labɛn bɛ wa o ye dimi sɔɔri o la fasiri don an y'a salo ka bɔ nouvelle horizon ɲɛdankura Mamani Touré ale ka fasiri don n'an ye nouvelle horizon bila min bɛ tali kɛ sɔrɔ de Bamako an b'o ta n'an sɔrɔ de Bamako ta an bɛ na Bamakɔ ka taa hôpital du Mali la k'a yira k'a fɔ caga wɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn min bɛ yen ni o bɛ VBG kofɔ k'a fɔ nin waati in na o ni hôpital du Mali maaw o kari min ɲɔgɔn na a ko k'a sababu kɛ mun ye a ko VBG maaw ni o bɛ BVG bureau du vérificateur général maaw ko don ka sanga ni o ka baaraw ye bureau du vérificateur général o kɔni ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲɛsin hôpital du Mali ma baara min ni a bɛ tali kɛ san 2022 san 2023 san 2024 ka taa ti septembre tile 30 san 2025 la a ko o sɛgɛsɛgɛliw a bangena min na o de ye k'a fɔ majɛ caman kɔni yera baaraw nasɔrɔ fɛ tɔrɔmɔɲɔgɔn administrative ani financière o ye tɔrɔmɔɲɔgɔn ani baara nacogo ye hôpital du Mali kɔnɔna na a ko bina ka biya min bɛ tali kisi fɔ wari miliyɔn 90 bɔ ɲɔgɔn ko a ko o kɔni bɛ yen ɲɛfɔli kan ka kɛ min ta yɔrɔ la jamana kɔnɔdenw ye a ko n'i ye a ta k'a lajɛ fasirikɛba ni o ye Laya Jara ye a ko baara daminɛ baara la i b'a ye k'a fɔ bureau du vérificateur général maaw o ye sɔnni da sefa wari miliyɔn 100 kɔ bɔ ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ ɲɛfɔli kan ka kɛ olu kan nka ka sanga ni baara daminɛ ye i b'a ye k'a fɔ o kɔni sera ka miliyɔn 30 ani kɔ ɲɔgɔn bɔ a da fɛ a ko o bɔlen a da fɛ a tɔ hali bi miliyɔn 90 ani kɔ a ko ɲɛfɔli kan ka kɛ o la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ VBG bureau du vérificateur général ka baara in a ko a dabɔ kun ye ka se ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ baarakɛyɔrɔ ninnu na ka dɔn k'a fɔ baara ka kɛ cogo min na o fɛ a b'a la ka kɛ sira ɲuman kan walima jɛlenya kan wa a ko o de taara banga nin na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a kɛra sababu min bɛ tali kɛ i ya kuma baara n y'a fɔ cogo min na tɔrɔmɔɲɔ caman ko ni majɛ bɛ o la ɲɛfɔli kan ka kɛ o la maaw ye a ko ka fara o kan i b'a ye k'a fɔ o la baara kɛcogoyaw ni o ye irrégularité administrative ye a ko olu fana majɛ caman bɛ o la a ko ka fara ninnu bɛɛ lajɛlen kan i b'a ye k'a fɔ min kɔni jɔn bɛ maaw hakili fɛ o de ye tɔrɔmɔɲɔ ye a ko sefa wari miliyɔn 90 bɔ ɲɔgɔn ko binna ka biya ɲɛfɔli kan ka kɛ o taayɔrɔ la maaw ye ka bɔ hôpital du Mali fanfɛ a ko fasiri kɔni Laya Jara ale de y'a fasiri anw ta kɛra ala ka kumaba ni k'o salo ye a ko n'an y'o bila e ko an ta kuncɛ ni les échos ni o de ye welewele ye a ko n'an ye welewele ta an bɛ taa Segu marabolo kɔnɔ Bertakaw fɛ yen Kemasina o cercle kɔnɔ kala duniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ josariya kulukɛɲɛrinɛ kan min ka baara bɛ taa ka ɲɛsin buna adamadenw ka hakɛw la fasali ma ni o bɛ CNDH ko fɔ a ko o kɔni o nisɔngɔlen de ye kibaruya in kɔni mɛn o kun kɔnɔna ma ɲa k'a fɔ a kɛra k'a fɔ ka bɛn ni utikalo tile 6 tɛmɛnen ye Bertakaw fɛ Segu marabolo kɔnɔ ko pɛrɛnpɛrɛnnen dɔ kɔni porona min yɛrɛ sababu ka maa 10 fa maa 10 in cɛla
no obitareke muso kononton ani mbogodigini kele ako ote kunafon dumaye na manya ka fo hakebe guna armadenya ako kuma kona olu kono ba nyini mamunu mun ga bara kera nin kewale jugunye kasika perembara ni pere e ba ye ka fo olu koni okoni atiramako kanyini ko don janko munu ka bara do min kanga da oka onada oka akoke wali akera bertakaw de fe perembarando de puruna kama tan bono onina muso konondo anin bogotigini kele ako binaka biya o yekamana gankoyi ako dakuriya kele o ba nyine jamana nyama fe o ka ferane dawlo sigi chogomina mamunu ngoni kela ni koyi keba kebaliye olu ka siga mine ninga tiga da oka sedu fane ale de ya fasiri ka sangani biboli o bato amita technicien fanfɛ tumina nga siga fa ko nya tiga mo wala do ka sangani mun salu ye de baje kulu yoro anga sura ka nyon sura kokura ne dezarade ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de sari n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ mali feereyɔrɔ bɛɛ zara ye nouveau soleil sarl ka produit dilannenw ye malimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kunu ka dalangolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najininkura bɔlen ye a bouillon épicé n'a poulet malimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati dilalen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najinin bouillon poulet a na épicé dun aw minnu ye sogojeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux la dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najininkura bouillon poulet ana épice do mali kɔnɔ gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najininkura bouillon poulet ana épice ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najininkura bouillon a épice n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bebɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛla a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 00 72 walikele 76 38 59 59 zamzam ka najininkura bouillon poulet ana épice duden bɛɛ lajɛlen wasara. Tout commence ici, au Mali, avec une industrie cimentière nationale, moderne et maîtrisée. CMM produit des ciments conçus pour répondre aux exigences réelles des chantiers modernes. Sur le terrain, chaque ouvrage est soumis à des contraintes élevées, charges importantes, structures en béton armé. Pour les bâtiments et grands ouvrages, le choix du ciment est une décision structurelle. Résistance mécanique, régularité des performances, sécurité à court et long terme. CEM2 42.5, un ciment polyvalent, adapté aux ouvrages courants, offrant un excellent confort de mise en œuvre et une performance maîtrisée sur chantier. Un ciment d'ici pour bâtir l'avenir du Mali. CEM1 42.5, haute résistance, conçu pour les ouvrages lourds, les structures porteuses et les projets de grande hauteur. Une prise contrôlée, une limitation des fissurations et une durabilité renforcée dans le temps. Avec ces deux ciments spéciaux, CMM-SA confirme son leadership, son engagement en faveur du Made in Mali et s'impose durablement comme la référence du ciment pour les grands projets et les constructions modernes au Mali. La qualité internationale produite au Mali. CMM, le ciment, notre métier. Kalbi be komina otobe babana mena ba foti kontara nana o dula dantigal batte masoro ola o bato anga do mi wono de farko nyana je kibara yena manya ka fo biye teneye
jamankan sigi cogo la a ka ca la fɛ tɛnɛ caman fɛ an bɛ ɲɛ bila kunnafoniw di maaw ma ka kɔn farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ kunnafoni waati ɲɛ o la Jitun Bala Mode Adama Samake Senukaw baasi foyi tɛ yen Jitimukaw baasi foyi t'u la Janingorakaw baasi foyi tɛ yen hali n'a sɔrɔ sɔgɔmada in na san sɔrɔla ka n'an fɛ yen Senuwa kosɛbɛ heure jumɛn bon k'a daminɛ 5 heures yan fan na ka na dugujɛli la wa u ma n'anw fɛ Bangɔni na dɛ ayiwa san kɔni nana anw fɛ suya min min fɔ ye kabi kunu bɛ fɛ a daminɛra Bangɔni na a nana ka don 19h-20h kɔnɔ bon an dalen kɔfɛ tugun 1h 2h a tilara ka wuli ayiwa nka a tigɛra ka kɔn e filɛ ka heure min fɔ o kɛra anw fɛ Janginɛbugu la n'o tɛ wulafɛta in o fana ma s'an fɛ yen o ma s'an fɛ yen ayi e wo sera anw fɛ yen i dansi an ba ko ni baasi t'i la baasi foyi tɛ Senukaw baasi foyi t'u la i bɛ n ka foli fɔ o bɛɛ ye ni Ala sɔnna a ma n terikɛ bɛ Yuba Konate i bɛ n ka foli f'a ye inshallah tabarikala e dansi ma ni waati de bɛ Sirifila TV sanfɛ kosɛbɛ bisimila an bɛ bɛɛ lajɛlen fo a diyara u ye an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ olu fo olu minnu b'u ka fɛn bɛɛ bila k'anw kɔnɔ o don foli badabada an b'a d'u ma o don min bɛ tali kɛ Adama Samake wa o kɛ min kɛ Amadu Kamara ye bi dɛ ayiwa bɛ min fɔ ye nin ye kɛlɛkɛko ye Samake ka ni Kamara ka Adama Samake farikolo ɲɛnajɛ an b'a daminɛ min na o de ye bolola balontan n'an k'a ma ko handball o kuma kɔnɔna na yɔrɔ o kibaruya b'i bolo wa effectivement donc bi baara an b'a daminɛ handball la n'o bɛ tali kɛ championnat national n'a daminɛna a bɛ wagatinin bɔ cɛlakaw ni musolakaw donc final belebeleba o kɔni o t'an na donc banci ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛ stade 26 mars kɔnɔna na salle min bɛ yen n'ale tɔgɔ dalen bɛ Abdala Mamani Ayidara ale la donc final b'a la sa n'i y'a ta k'a lajɛ musolakaw fan fɛ ISFAS ale ni centre homme sport de Misabugu olu de ɲɔgɔn sɔrɔ donc centre homme sport de Misabugu ale y'a da to ISFAS la 32 ani 31 donc o baaraw kuncɛlen kɔfɛ cɛlakaw olu kɔni nana ta kari forobamugu la donc ISFAS tuguni parce que ale tun bɛ pari bolo fila la donc ale ni Sigidekaye nana ɲɔgɔn sɔrɔ cɛlakaw fan fɛ donc cɛlakaw olu kɔni y'a da to sigi la donc ISFAS cɛlakaw ta kɛra 29 donc sigi cɛlakaw olu ta kɛra 28 donc o b'a to musolakaw fan fɛ centre homme sport de Misabugu ale bɛ wuli k'i jɔ n'a ye donc cɛlakaw fan fɛ ISFAS ale bɛ wuli k'i jɔ ɲinɛ championnat a cogoya ɲɛna o tuma an kun t'a la wa an kun t'a la wa jumɛn Sikasokaw kɛ tata olu éliminé na joona o man ɲa parce que bon Mali kɔnɔ handball fanfɛla la donc fɛn min centre homme sport de Misabugu ale ni ISFAS ninnu donc olu de fanga ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ tɔn ninnu caman fana t'a kan voilà o la hali bi an bɛ mun kɛ tugun an bɛ to handball kɔnɔ waati an to handball la toujours an ta championnat d'Afrique des nations n'o y'a coupe d'Afrique yɛrɛ ni n'a ta ko 22 ye ka di olu fan fɛ donc an bɛ se k'a fɔ ɲinɛ ta o bolodalen don Abidjan ka olu fɛ yen nɔ bakuruba 4 o bɛ a kɛnɛ kan bakuruba fɔlɔ Egypte ale bɛ yen ka fara Cameroun Congo donc ne groupe B ta k'a lajɛ Tunisie ale bɛ yen Algérie Nigeria ale ni Madagascar donc ne groupe C ta k'a lajɛ Maroc Libye ale ni Rwanda donc groupe D Guinée Conakry Côte d'Ivoire Zambie ale ni Burundi donc olu b'o bakuruba kɔnɔ ni Ala sɔnna ma a baaraw bɛ daminɛ septembre kalo tile 15 ka taa bila a tile 22 la an bɛ na wa Mali bɛ na wa Mali t'a la ko a 22e championnat d'Afrique o do kɛ masculin cɛw kadiw kosɛbɛ o tɛ minnu ma kɔrɔ la denmisɛnninw voilà a bɛ kɛ Abidjan ni Ala sɔnna ma ɲinɛ ta bɛ kɛ yen voilà siɲɛ wɛrɛ ta ne bɛ a fɔ ye an bɛ taa ayiwa Mali bɛ taa labɛn bɛ ka kɛ dɔɔnin fédération fɛ o de kama a bɛ k'i sɔnni sigi championnat olu kan kosɛbɛ n'a ka championnat ninnu yɛrɛ ta k'a lajɛ a denmisɛnninw de ka ca voilà donc toujours ka to handball la k'a kuncɛ dɔrɔn an bɛ taa junior olu fan fɛ o fana bɛ cɛlakaw ko fɔ o bɛ ta ko 33 na o fana bɛ kɛ Abidjan donc bakuruba 4 groupe A Guinée Conakry donc Côte d'Ivoire Rwanda ale ni Zimbabwe donc groupe B Algérie Angola Nigeria Madagascar donc groupe C Tunisie Libye Benin ale ni Kenya donc groupe D ani k'a laban donc o de Égypte Cameroun RD Congo ale ni Congo Brazzaville donc olu bɛ kɛ ko bakuruba laban o fana baaraw bɛ boloda septembre kalo tile 5 ka taa bila a tile 12 la a bɛ ten kosɛbɛ o ɲana Adama Samake Jitun Bala
mɔden n'a ma ɲa k'a fɔ e ye ade hakilina min ye ne ko ŋo e jiti bala mɔden hakɛ n'i ma se k'o fɔ ɲɛna n'i ma se k'e ta fɔ ɲɛna na tɛmɛ e kan n'a tɔ la ka hali bi jɛmukan kɔnɔ n'an bɔra Hannibal la nin waati na Bamakɔ a kɛ bɛ minnu fɔ ye farikolo ɲɛnajɛ o faaba ye n'an ko ma ko Biennale Sportif Bamako san 2026 a baaraw a bɛ sen na kosɛbɛ minisiriso min si ɲɛsinnen bɛ farikolo ɲɛnajɛ ma o kɔni kɛlen don ka baaraw k'olu sigi sen kan kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ walasa Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na donc farikolo ɲɛnajɛ ale kɔni bunako o kɔnɔna na donc discipline bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ nka maaw tellement a discipline ka ca bi ta an kɔni an sɔnni sigi basket ale ni ballontan o kan donc an ma daminɛ basketball la dɔrɔn donc n'i y'ale kɔni ta k'a lajɛ dɔrɔn ale résultat mun sɔrɔla cɛlakaw fan fɛ Kunusa Tombouctou ale ni Bamako ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako ye sebaga sɔrɔ Tombouctou kan 70 ani 43 donc Nara ale ye sebaga sɔrɔ Segu kan o kɛra 49 ani 43 donc Kita ale fana ye Buruna Sikaso ɲɛkɔrɔ o kɛra Sikaso ye sebaga sɔrɔ 48 ani 32 donc Bajangarakaw olu Buruna Kidal ɲɛkɔrɔ o kɛra 59 ani 23 donc fɛn min ye Kaye ale bɛ sebaga sɔrɔ Douanzanga o kɛra 39 ani 31 donc o ye cɛlakaw olu ka jaabiw ye musolakaw fana kunusa ni olu fana jaabiw ta k'a lajɛ Tombouctou ale bunna Bamako ɲɛkɔrɔ 41 ani 10 donc Nara ale ye sebaga sɔrɔ Segu kan 31 ani 29 donc Kita bunna Sikaso ɲɛkɔrɔ Sikaso de sebaga ba sɔrɔ Kita kan bon Kita ta kɛra 6 ye nka Sikaso ale ta kɛra kuru 38 o ɲɛna Fati olu y'an ka mɔgɔw ye o ɲɛna 32 points d'écart o ɲɛna sa donc Baliangara ale fana bunna Kidal ɲɛkɔrɔ donc Baliangara ale ta kɛra 6 ye donc Kidal ale ta kɛra 28 donc Kaye ale bunna Douanza ɲɛkɔrɔ donc Douanza ta kɛra 40 Kaye ale ta kɛra 20 donc ni basket ni ale boloda cogo ye donc n'an bɔra a basket la an bɛna a ballontan na donc n'i y'a ta k'a lajɛ o deuxième tour kɔni baaraw fana kɛra kunu donc Kaye sebaga sɔrɔ Segu kan 3-1 donc Ɲɔrɔ ale bunna Kita ɲɛkɔrɔ 1-0 donc Baliangara ale ni Kucala olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 0-0 nka tiro biti kɔni kɔnɔna na donc Baliangara ale bɛ sebaga sɔrɔ 6 ani 5 donc kunu tuguni Tombouctou ale ni Kulukoro olu fana dɛsɛra ɲɔgɔn na 0-0 donc nka tiro biti la Tombouctou bɛ sebaga sɔrɔ 5 ani 4 Bamako ale bɛ sebaga sɔrɔ Buguni kan o kɛra 1-0 donc ni ye a kɔni baaraw boloda cogo ye ni Ala sɔnna ma donc fɛn min quart de finale tirage au sort bi o boloda ni 10h wagati palais de sport kɔnɔna na n'o bɛ senna ndolantan o ko fɔ Adamasamake an ma anatoriya fɛ waati ko don an bɛ taa nin waati na bi sanfɛ ballontan ko n'o ye basket ye sanfɛ celu afro basket cɛlakaw ni musolakaw san 18 ko wɛrɛ jamana kɔnɔ a baaraw a kun a baaraw olu bɛ senna nin wagati kɔnɔna na donc n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ se k'a fɔ u bɛ tile sabanan na tile 2 kɛra la déjà ni tile sabanan baaraw ta k'a lajɛ an b'a daminɛ musolakaw fanfɛla la dɔrɔn groupe C la kunusa donc Cameroun ye sebaga sɔrɔ Tunisie kan 61 ani 51 donc Nigeria ye sebaga sɔrɔ Sénégal kan 70 Sénégal ale ta bɛ kɛra 40 ye donc bisa a ballontan olu bɛ daminɛ groupe B kɔnɔna na 11h wagati donc fɛn min Maroc ale ni Benin bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ donc bi groupe A kɔnɔna na 13h30 wagati Centrafrique ale ni Uganda bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ 16h wagati o groupe A kelen kɔnɔna na Kenya ale ni Côte d'Ivoire bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ donc groupe B ka sɔrɔ ka kuncɛ bi 18h wagati donc fɛn min Mali ale ni Egypte bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Mali musolaka minnu n'o olu kɔni bɛ k'u ta kɛ tagali ye dɔrɔn bon n'i y'a ta k'a lajɛ u ni jamana fɛn fɛn ɲɔgɔn sɔrɔ o ye 100 boli u kan donc o b'a yira ko bulldozer don an m'an sen kan même tɔ cɛ bɛɛ na an yɛrɛjɛ ka tɛmɛ voilà donc ka basket kuncɛ dɔrɔn cɛlakaw olu fana ka 3e journée matchw fana daminɛna kunu Egypte Buruna Tchad ɲɛkɔrɔ 73 ani 3 ani 53 donc Nigeria ale Buruna Côte d'Ivoire ɲɛkɔrɔ 77 ani 60 ani 8 donc groupe B kɔnɔna na kunu tuguni Gabon ale ye sebaga sɔrɔ Maroc kan 67 ani 62 donc Mali ye sebaga sɔrɔ Madagascar kan donc o kɛra 53 ani 3 ani 40 ani 4 bisa a matchw bɛ to senna groupe C kɔnɔna na 14h wagati Tunisie ni Rwanda bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'o kuncɛra 17h wagati Sénégal ale ni Cameroun olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cɛlakaw fana u ye bɔko 2 min kɛ bɔko 3 min kɛ olu ye sebaga 3 sɔrɔ donc u ye 3 sur 3 kɛ o ɲɛna voilà Adamasamake an b'a kuncɛ ni CAN féminine Maroc 2026 ye voilà donc o fana o quart de finale matchw olu kɔni taana ka ban pewu demi finale si olu dɔnna a daminɛna depuis samedi
donc ni ata kala je Côte d'Ivoire ale buna Algérie ɲɛkɔrɔ o kɛra 2-1 donc fɛn min Maroc ye sebaga sɔrɔ Afrique du Sud kan o kɛra 2-1 donc kunun sa Cameroun ye sebaga sɔrɔ Nigeria ka 1-0 donc fɛn min Malawi ale bɛ sebaga sɔrɔ Ghana kan o kɛra 2-1 donc o b'a to demi-finale baaraw bɛ boloda arabadon ni Ala sɔnna ma 17h wagati Algérie ale ni Malawi bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ donc 20h wagati Maroc ale ni Cameroun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Mali ale kɔni éliminé na phase de poule la ɲinɛ hali n'a sɔrɔ édition tɛmɛnen na an bɔra quart de finale la donc vraiment an bɛ se k'a fɔ Mali senandolata a kɔni a jiginna kosɛbɛ bawo ɲinɛ a bɛ faamu championnat national ma kɛ musolakaw fan fɛ u donna coupe du Mali ma donc comme fɛn min labɛn ale ma se ka bɔli ba kɛ voilà donc a kuncɛ dɔrɔn an bɛ transfert an b'o kɛ k'a kuncɛ dɔrɔn donc fɛn min ye Mohamed Salah n'a si bɛ san 34 ni ɲɛfɛma don ni égyptien don n'a tun bɛ ballon ta Liverpool kɔnɔna na donc ɲinɛ ale kɔni contrat kura signé Turquie donc Trabzonspor donc ale kɔni bɛna ballon ta o la ɲinɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Liverpool yɛrɛ fɛ a match 500 ani match 47 sɔrɔ ka kɛ donc ka 200 ani 97 sɔrɔ ka don ka passe décisive 141 ka o kɛ donc transfert min n'ale kɔni bonyana kosɛbɛ donc n'o de ye Yann Diomande Ivan do 119 ɲɛfɛma don ale transfert de maaw dabali ban kosɛbɛ n'i y'a ta k'a lajɛ donc n'a tun bɛ ballon ta RB Leipzig la donc ale kɔni a signé Real Madrid la désormais 140 millions d'euros donc a yɛrɛ bɛ don Real ale histoire kɔnɔna na joueur mun bɛ mun ka fɛn min contrat wari n'ale kɔni kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da donc ale bɛ don o kɔni o histoire kɔnɔna na nin wagati kɔnɔna na an b'a fɔ ko bienvenue chez nous dans la grande famille madrilène la famille o ye anw de ye aw ye madrilènw ye o kuma ye jumɛn o kuma ye jumɛn a bon ne ma attention kana fɔ k'i ye dɔ ye jumɛn Adama ka Real Madrid k'ale kunnafoni kuncɛ désormais Vinicius Junior ni ale ni Real kun tɛ ka bɛn fɔ la donc kɔni u bɛnna fɔ la déjà donc a kɔni ni a parce que Real bɛnna ka Real sɔnna ka fɔta bɛɛ lajɛlen ma a ka contrat kun banna a bɛ ɲinɛ donc a kɔni nalen a ko Real ko k'a ka contrat renouveler a ko non ko fɛn dɔw de bɛ yen ko ka olu sigi sen kan o dɔ min ye ka dɔ fara a ka salaire kan o kɔfɛ tuguni fɛn min n'i y'a ta k'a lajɛ publicité min bɛ kɛ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ Mbappé 80% de tun bɛ di ale ma donc Vinicius 20% de tun bɛ di ale ma nka a nalen bɔ o kalama a ko fo ka ale fana ta kɛ 80% donc Real kɔni sɔnna ka fɔta bɛɛ lajɛlen ma. Bɛɛ farala sara kan ka tila ka publicité fana 80% fana bɛ d'a ma donc ani Real bɛnkan kɔni o sabatira u ni ɲɔgɔn cɛ. A sabatira o tuma na Adama Samake e ni min f'i ye nin diyara n ye kosɛbɛ parce que anw ye supporters de ye n'i sɔrɔla ka dɔn ka nin ye nin ye kibaruya duman ye. Sawɛrɛ e an bɛ tasuma sugu dɔ kan ninnu bɛ yen championnat kan ka daminɛ sibiri nata le 15 kosɛbɛ Espagne championnat ne ka sɔnna ma ɲinɛ bɛrɛ supporters dɔ bɛ min f'i ye a b'a yɛrɛ ɲini Diomande nanen ka na fara Bernardo Silva kan ka fara a ye défenseur min kɔfɛ farafinkɛ min tun bɛ Inter la bɛrɛ supporters b'o dɔn ka ban non tiɲɛ yɛrɛ ani ka bɔ yen ka na Ibrahima Konate la n terikɛ bɛ min fɔ i ɲi ɲininka n'an ye Barca minɛ ɲina e b'a sɛbɛn ka bila an bɛ bara kɛ o la. Real ni Barca fara ka match i bɛ réalité wɛrɛ de ye tuguni. Bon a bɛ na fɔ e t'a fa ma dɔn. Adama Samake k'i fo k'i waleɲuman dɔn baara n'a cogoya don tiɲɛ nin yɔrɔ bɛ min fo ka Senukaw fo ka kɔrɔfɔla segin ma e ka kɔrɔfɔ kuncɛ kɔrɔfɔw an ka olu tugu nin na. Halisa an bɛ lajɛli jɛkulu fo dɔrɔn donc minnu ye Serifola Jabarani sugantili la bawo kunnafoni a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ émission ale kɔni kɔnɔna na donc vraiment an bɛ foli belebeleba Amadu u bɛɛ lajɛlen ma nin wagati la. A diyara o ye o b'a to an bɛ taa technicien fan fɛ Elhaji Musa Bala Tarawele a ka taa n'an ye juguya fiyɛ kɔnɔ bolola baarakɛlaw an ni wula ka s'u ma an ni u ye masala kunkurunin kɛ an ka o ɲɛmada jan ko ka se ka Jitun Bala mɔden ka o bilasira. Ne ye Muktar Kulubali n bɛ feere kɛ artisanat bon jamana ye o fɛn min fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛnna ma a diyara n ye kosɛbɛ quoi an yɛrɛ b'an ka farafin fɛnw de feere ni mɔgɔ sera fila masiri ni dɔgɔnɔ masiri ni fɛn ninnu a bɛɛ bɛ sɔrɔ an bolo yan quoi bon client ka to ka na ka na an ka laadala fɛnw san o de ka d'an ye kosɛbɛ quoi tiɲɛ yɛrɛ la maliyɛn minnu bɛ kɔ kan ani minnu bɛ yan u ka na an ka farafin fɛnw san. I y'a faamu bon u k'an ka fɛnw don ba la quoi
dɔw bɛ olu bɛ taa fɛn tubabuw ka fɛn dagɛlɛn minnu san wari ba la ka sɔrɔ anw ka fɛn ninnu a b'an fɛ a da ka nɔgɔn kojugu hali a wari man ca bon o de ka ɲi kosɛbɛ quoi awɔ. ne y'a bɔ ni filɛ nin ye fila chefo de ye nin ye fila masiri de ye quoi i m'a faamu bon a ka ɲi quoi hali ni tile bɛ sa i bɛ se ka wala dilannen don golo ni u ka binkisɛ o de bɛ k'a kɛ u bɛ nin dilan bolo la awɔ. Bon nin ye bamanan masiri de ye esi y'a faamu nin kɔnɔ yɛrɛ ka ɲi kosɛbɛ i y'a faamu awɔ a kɛlen don ni golo de la ka kɔnɔ k'a la awɔ. ne tɔgɔ Nambo Jara bon an ka feerekɛyɔrɔ a bɛ artisanat quoi an bɛ artisanat kɔnɔna la bon yan nɔ an bɛ bɔgɔlan minɛnw de feere i n'a fɔ ka taa se bɔgɔlan tableau bɔgɔlan fini a mugu a kalaliw a kalabaliw a bɛɛ lajɛlen b'anw fɛ ani buguni guloguw ni fɛnw a bɛɛ lajɛlen bɛ bon a kɔni a ye nisɔndiya s'an ma parce que a bɛna to an bɛ minɛn minnu feere u bɛna lakodɔn mɔgɔw bɛna dɔn kosɛbɛ a kɔni a ka d'anw ye yɛrɛ parce que an ka laadalafɛn ni fɛnw filɛ bon sisan a bɛ ka don valeur la dɔɔni sisan ka wusa ni fɔlɔ sinon an kɛn bɛ k'a bila quoi an tugulen bɛ nanzaraw ka fɛn ni fɛnw ka an yɛrɛ taw to yen sinon n'an seginna an yɛrɛ taw ma ka valeur k'u la k'u yɛrɛ développer i m'a ye ka moderniser ka bɛrɛbɛn ni an yɛrɛ ka wagati fɛnw ye a bɛ diya n ye kojugu i m'a ye a b'a to an bɛ bɔ o ka fisa ni nanzaraw ta ye quoi bon an bɛ mun fɔ clients ɲɛna an b'a f'u ɲɛna bon u ka na sanni kɛ u b'a encourager u b'a to courage yɛrɛ bɛ don an yɛrɛ la ka baara in k'a kɛ ka se f'a dan na quoi. O b'a to i b'a ye k'a fɔ an bɛ an ka bolola baarakɛlaw fo ka sababuya kɛ min ye jamana ɲɛmaaw o ye ɲinan ta ka kɛ seko ni dɔnko o cogo la san ye ka fara kalanko kan min bɛ tali kɛ janko ka se ka occasion kɛrɛnkɛrɛnnen di an ka bolola baarakɛlaw ma o bɛ se min na o k'o yira diɲɛma na bawo mali jamana n'i y'a ta ka lajɛ seko ni dɔnko caman de bɛ anw na i n'a fɔ aw yɛrɛ bɔra k'a ye cogo min na jaw kɔnɔna na ka sababuya kɛ mun de ye i b'a ye k'a fɔ an ka bolola baarakɛlaw an ka masiriw caman bɛ yen depuis fini dontaw fa ka se kɔnɔ ma ani kunnafugulaw ninnu caman bɛ dilan anw fɛ yan wa fɛn min ye mali jamana ni ka hali bi ka a seko ni dɔnko ka yaboya o de ye an ka ma ko diversité culturelle c'est à dire que n'i taara fan o fan fɛ i b'a sɔrɔ k'a fɔ olu bɛɛ n'u ta don n'i taara maninkala i b'a sɔrɔ maninkaw fana n'u ka seko ni dɔnko u ka masiriw n'u bɔra ka yira e la janko ala a bɛ ma nimisi wasa n'i bɔra olu fɛ n'i taara miyankaw fana fɛ olu minnu ye an denw ye an kɛn bɛ k'olu fana dege caman na olu fana ka seko ni dɔnko an ye min fɔ o ye u b'a la ka matarafa i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni dɛmɛ tora ka to ka ta ka di bolola baarakɛlaw ma a dɔw la i b'a ye k'a fɔ hali bi u bɛ mali jamana ni k'a kunnawolo yɔrɔ caman ka sago hali bi nin kan n'an bɔra yen n'an dara anw yɛrɛ fɛ n'u ye senifow ye i b'a ye k'a fɔ anw fana n'an ka masiriw don an n'an ka seko ni dɔnko don bɛɛ n'a ka tabiyaw de don jamana in kɔnɔna na o de y'a to mali jamana seko ni a ka dɔnko i b'a ye k'a fɔ c'est-à-dire que c'est un terrain diversifié ni o bɛ tali kɛ k'a fɔ fɛn suguya caman bɛ sɔrɔ a kɔnɔ parce que bɛɛ n'a ta de don i b'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se dɔ la o la nin yɔrɔ in na an b'a an ka artisanw fo k'o waleɲuman dɔn ka to ka bɔ sugu kɔnɔna na an bɛ taa yuguyugu feerelaw fan fɛ fo ka se bolola fɛn feerela dɔw ma ani minnu jɛna ka masala kɛ janko sugu lahala kan nin waati in na min sɔrɔla o la ka bolola la kuyatɛ n'a ka jatala yɔrɔ an ka dɔɔni ɲɛma da o la ka sɔrɔ ka se ka na. Ne tɔgɔ Mariam Jakite sugu kɔni tɛ yen depuis ɲinan dugu jɛra sugu tɛ yen gɛlɛya yɛrɛ de bɛ yen wa commerçants ta ka juguya la ni bɛɛ ta ye anw tɛ ka wari sɔrɔ minɛn gɛlɛyalen don wari tɛ mɔgɔ bolo ni minɛn prix fɔ clients tɛ sɔn k'a san u tɛ sɔn k'a san i ka prix la bɔ feere yɛrɛ kɔni nafa tɛ feere la bilen an tɛ ka nafa foyi sɔrɔ feere la bilen u ka na parce que u k'a faamu ko minɛn gɛlɛyara de yɔrɔ kelen tɔ yɔrɔ bɛɛ de don mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la tiɲɛ yɛrɛ la Mali gɛlɛya yɛrɛ de bɛ Mali la sisan wari tɛ mɔgɔw bolo wari yɛrɛ de tɛ yen n'o tɛ sanni tun bɛ kɛ mais sisan sanni tɛ yen n'o tɛ ni congé ta tun bɛ kɛ seli feere ma kɛ congé ta feere tɛ yen. Dusufu fana ne bɛ feere kɛ worokuru da la an bɛ k'an débrouiller sanni kɔni tɛ yen mais an bɛ k'an débrouiller parce que wagati ka gɛlɛn bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya bɛ Mali la jamana ka gɛlɛn wa sanni tɛ yen an kɔni bɛ na sugu la an bɛ k'an débrouiller an bɛ Ala fo k'a barikada dɔɔni dɔɔni kɔni bɛ kɛ mais a tɛ komi salon quoi an b'a jari bɛɛ feere an bɛ kuraw feere
an bɛ complet feere 1000 olu b'an bolo an bɛ mun feere 500 olu b'an bolo fini caman caman wa an bɛ fini sugu bɛɛ feere k'a daminɛ san 22 ninnu na ka jigin fo 0 an b'a bɛɛ feere an b'a ɲini client fɛ u ka na dɔɔni de don ni mun b'u bolo u ka n'o san bɛɛ b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ Mali la an yɛrɛ fana b'a nɔgɔya an fana bɛ an b'an ka prix dɔw jigin mun ye 800 an b'olu feere 600 la mun ye 600 ye an b'olu feere 500 donc an kɛlen bɛ ka prix jigin prix yɛlɛlen tɛ awɔ an kɔni b'o fɔ den masa amina yarabi ne tɔgɔ ye Kamisa Tarawele wala ɲina sugu tagabolo ka fisa dɔɔni yɛrɛ an bɛ Ala fo an bɛ Ala barikada halisa client ka bɔ ka na an ye fini caman ta bali caman ta k'o ci u kana sanni kɛ wa u ka prix kɛ minɛ na tiɲɛna sugu kɔnɔ an bɛ Ala fo dɔɔni u kana mayonnaise fɛnɛ sa komi an yɛrɛ ka base ye mayonnaise ni Lipton ni cornet de fou ninnu ne tɔgɔ Aïbatu Tarawele an bɛ Worokuru kɔnɔna na awɔ sugu taabolo ka fisa mais a tɛ kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen an bɛ y'a fɔ maliyɛnw ɲɛna u ka na balikura cilenw b'an bolo fini ɲumanw b'an bolo u ka na nin wagati in na fini b'a daminɛ anw bolo 600 700 mais n'u nana ni client n'u ye caman ta an bɛ dɔ bɔ a da la yɛrɛ de ne tɔgɔ Mama Kamara an kɔni bɛ Worokuru kɔnɔ yan mun ka d'an ye an b'a ɲini client fɛ u kana sanni kɛ an kɛlen don ka baliw ci ka k'an kunna an dun bɛ walifini de ta an bɛ juru de ta ka feere kɛ n'an ye feere kɛ an bɛ mɔgɔw ka wari segin u ma mais an tɛ kɛ client ye dɛ ko denmansaw ka bɔ u kana sanni kɛ pour que an fana bɛ se ka mɔgɔw ka juru sara ka dɔɔni bila an kunna complet bɛɛ bɛ yan nɔ cɛman ta bɛ yen musoman ta bɛ yen nɔ musoman complet olu ye 400 ye cɛman ta ye 500 y'an bolo yan nɔ nin wagati in na an y'a mɛn an bɛ taa sanni kɛ an fana ka dugawu kɛ an ka wari ba sɔrɔ ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta k'an b'a la kɛ o b'a to di jɛmukan a b'a la ka se kuncɛyɔrɔ la i n'a fɔ ladala ko la an bɛ taa kɛnɛya bɔnɔkun kan ka teliya ka jɛmukan bɔ a kɔnɔ hali bi bolokafo a ka ladilikanw kɛnɛ kɔ bɔnɔkun kan an fɔlɔla ka kuma min kan o ma dogo maa la ya k'a fɔ bi bɛɛ kɛmɛ furakɛla ye filanan a ko sariya dɔw bɛ yen pour que i ka se ka kɛ farafinfura bɔlaw ye f'i ka olu de dafa bitugu ani bolokafo an n'a kari ɲɔgɔn na a ye min sɔrɔ ka lase ne ni aw an ka jɛ k'o ɲɛmada ka sɔrɔ ka se ka na don o don an bɛ cɛya banako kuma na ala diɲɛ don o da furaw bɛ ka feere sugu la mɔgɔw tɛ ka kɛnɛya et puis mɔgɔw k'u cogo dɔn furaw bɛ ka mɔgɔw faga fana kelen musow nɔgɔlen don fila musow tɛ duma fɔ cɛw ye saba se tɛ cɛw ye naani fanga tɛ cɛw la duuru cɛw man kɛnɛ donc cɛya bana kɛra tabu dɔ de ye n'i y'a kuma fɔ yɔrɔ la hali ni cɛw bɛ moto kan ka taa n'u y'a ma b'u jɔ k'i lamɛn muso n'a ye dusu kasi c'est fini muso n'a ye kumakan jugu f'i ma o ni dusu kasi tɛ kelen ye cɛya tɛ yen muso bɛ yɔrɔ min na kɔnɔgan bɛ yen denw kɔnɔ ganna u bɛ denw fa neni u bɛ denw ba neni nin bɛɛ bɛ jouer cɛ kan n'i ko i den ma k'a don tan nɔ a fa sigilen i ye fa de neni i ma den neni furaw cayara fura minnu bɛ ka taa a tɛ ka mago ɲɛ fura minnu bɛ ka taa nafa foyi t'a la cɛya fura feerebaga cayara alors que bɛɛ tɛ cɛya fura feerebaga ye cɛya fura caman bɛ yen i b'a ta yanni ka dugu jɛ i bɛ bɔ a la musow b'a feere denw b'a feere faw b'a feere baw b'a feere fura bɛ feere cogo min na a bɛ livrer o cogo la ten dɔ an b'an komi an b'a jami a k'i la faute u ko dumuniw don u ko najiniw don alors que même f'i ye diabète ni tension ni kunkolabana bɛ cɛ o cɛ la cɛya bana b'i la cɛ o cɛ bɛ ni kɔnɔdimi jugu b'i la i bɛ fura kuntan ta i bɛ fura kuntan min cɛya bana b'i la cɛ o cɛ bɛ ni dusukasi b'i la stress b'i kan cɛya bana b'i la an bɛ taa min tuguni faama t'o la fantan t'o la sentan t'o la senba t'o la cɛ o cɛ bɛ n'i y'a jɔ cɛ 100 o 100 i b'a sɔrɔ cɛ 60 tila o la ka se kokura kana k'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ jɛmukan b'a la ka se a kuncɛyɔrɔ ma ni waati n'an bɛ kanuba cɛman ni musoman denmisɛn ni mabakɔrɔ ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn mali kɔnɔ ani mali kɔ kan ka daminɛ togodaw la dugumisɛnmaninw dugukumabaw kana tifa dugubaw kɔnɔ
ka fɔ a dɔw la n sera ka min fara ɲɔgɔn kan k'a yira aw la o de bɛ sɔn ka kɛ nin ye ka sangani bi jɛmukan ye o la k'aw fɔ kokura ka waleɲuman dɔn n'o bɔra yen an bɛ taa hali bi an tɛ ɲinɛ min kɔ o de ye an ka sababu ɲuman ye an fana an karamɔgɔ Mali silamɛtɔn ka fara ɲɔgɔn kan n b'a fɔ conseil islamique jubali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaw ka jɛkuluba groupement des spirituels musulmans ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn an sanu yɔrɔ an fana an karamɔgɔ Ase de Sherif Usman Haidara n'a ka taama ɲɔgɔn waati na kulubali jamana kɔnɔ k'o fɔ k'o waleɲuman dɔn k'o kalifa setigi Ala la jango ɲuman taw ɲuman sigi kana yɛrɛ ɲuman sɔrɔ Ala ka se k'o kɛ n'an bɔra an bɛna Buwake Sherifukɛ bɛ yen waati na Mohamed Labin Haidara k'a fɔ ka waleɲuman dɔn k'a fɔ Ala ka sija ni kɛnɛya da n'a ma n'an bɔra yen an bɛna Mali kɔnɔ Sherifukɛ Ali Bɔkara Haidara Fumabugu Sherifukɛ Sufara Sherifukɛ k'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka dugawu k'a ye k'a fɔ ale bi Ala k'a kɔrɔta hɛrɛ la Ala ka lafiya d'a ma n'o kɛra an bɛ kanuba cɛman ni musoman kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka taa Fanakaw fɛ yen waati na Tijani Konate a ko nin waati na a samiya kɔni bɛ a tɛnɛ fila ko nka ale bɛ jamukan in filɛ ka caya sufɛ de m'o la n'aw Tijani fo ka waleɲuman dɔn Ala ka samiya diya o la ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Tijani Cɔgɔla ye ka Kɛmasinakaw fo nin waati na Ɲɔnɔkaw ɲinama kɛ aw kɔ ɲinɛ tɛ se ka k'aw yɛrɛ ko yɛrɛ k'aw fo ka waleɲuman dɔn kana tele baarakɛla bɛɛ lajɛlen ka daminɛ sanfɛ fɔ duguma an b'o fɔ k'o waleɲuman dɔn maa bɛ fo yɛrɛ ye ci kɛ ko ɲuman na k'a fɔ an sera ka min fara ɲɔgɔn kan o de ye nin ye bi segin kan ka kɛ nin bɔlen kɔrɔ ka ni suni o janfara dɔɔni o la sini 10h 11h ne ni aw ni Ala ma basi kɛ fiyewu an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ka jɛmukan kura ni ka o danganamaya Ala ka tile hɛrɛ d'an ma Ala ka dɔgɔkun hɛrɛ caya Ala ka Mali basigi Ala ka diɲɛ basigi Ala ka na ni bɛn ani keleya ye Ala ka pɔsiw giriya Ala k'an pɔsiw giriya Ala k'an sutura o la n b'a fɔ Ala ka jɛ waati wɛrɛ jira an na. E ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa? Mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ b'a la nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ. Tiɲɛ la mon père nin ka ne tɛ jumɛn? Ani n b'o kun dɔ d'i ma te Zara. Mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye. E ye nin dɔn wa? surprise k'i ye nin dɔn wa? A bi yan. A mangani. Sisan kɔni i ye teko jan te Zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni tɛ wɛrɛ bɛ nin den i y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ. Jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna buduci ye Ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna buduci ye Ala te Zara balimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kunu ka dalangolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najinikura bɔlen ye a bouillon épicé n'a poulet n balimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati dilanlen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet a na épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najinikura bouillon poulet a na épicé dun Mali kɔnɔ Gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najinikura bouillon poulet a na épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni k'a bila muɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najinikura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛlen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 walikɛlen 76 38 59 59 zamzam ka najinikura bouillon poulet a na épicé duden bɛɛ lajɛlen wasara. A bɛ daminɛ yan Mali la an ka usine
bɛ siman dilan anw fɛ yan n'a bɛ kɛ ni diɲɛ seleke naani diɲɛ laban minɛnkuraw ye min n'a faamuyalen don anw fɛ. CMM ale bɛ siman dilan waasa ka se k'anw ka haminanko bɛɛ lajɛlen ta an ka santiw kɔnɔ. Dɔw ka baara fanga ka bon a fanba ye béton armé ye. So ani baara caman bɛ minnu na olu siman sugandili bɛ kɛ ni wolomali de ye. A kolo ka gɛlɛn a bɛ fɛn caman kun min n'a lakanalen don kudayi. CEM2 42.5 siman in a bɛ labaara fɛn caman na a bɛ baara daw la ani a kɛcogo ɲuman yira santiw kɔnɔ. CEM1 42.5 kolo gɛlɛya dan a dilannen don santiw kama i n'a fɔ sangaso. A bɛ ɲɔgɔn minɛ ka ɲa a pɛrɛn-pɛrɛn man di wa n'a bɛ mɛn a bɛ fanga sɔrɔ ka taa fɛ. Ni siman kɛrɛnkɛrɛnnen fila ye CMMSA a y'a ka ɲɛmaaya yira wa k'a ka cɛsiri kɔfɔ Made in Mali hokumu kɔnɔna la ani a tilara ka siman dilan min bɛ danfara yira an ka siniɲɛsigiw baara la n'o bɛ kɛ ka bɛn ni an ka santier belebelebaw ye Mali kɔnɔ. Diɲɛ dilanfɛnw la ŋana dilannen don Mali la. Siman an ka baara.